Franjala fanga jamana kuntigi colonel Assimi Goïta tun bɛ taamana segukaw fɛ yen tarata don juin kalo tile 13 san 2023. Taama in kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye baaraba damadɔ ye ka taa olu nun don. A fɔlɔ o ye Banankɔrɔ ni Joro cɛ siraba dilanni baaraw daminɛni ye. A filanan o bɛ tali kɛ Comatex SA baaraw wulila la kura ye. A sabanan o ye baloko dɛsɛ kɛlɛli fɛɛrɛ tigɛlenw sabatili ye jamana kɔnɔ. Président de la transition Ibrahim Mana. Président du Wassamlo Ibrahim Mana. Ministre de Fonfemia. Ala jamana nyema Fonfemia. Ala mura de la Mibia. C'est pourquoi nous voilà. C'est pour la Fonfemia. Nous bela jenefo. Nous bela jenefo wali mado. Ami kene mika yara biya mami do ke ala ka kene kunyera. Ala ka kunyera. Ami mika ni sewura. Aduh, sebuah sila. Kemudian kita ngawal banaworo, marakala serala. Kadang dia banaworo, marakala serala. Kadang berlaku jadi serala. Sambil di tempat nawaro kana, koen bentak, kosen ini lagi na, moya ko ini mani mani di mana sita. Sambil akhirnya kita bermotor, andi orang ala jamana mungkin ya jadi ni, rasai kadila kakek rasai. Walasa ofisi boga barang tubi doro, mau sektor musera, bisa kata kamu kono, karena ye ala fahamu kono. Walasa kau walasa kasih mali family, walasa kamu bapa sahaja. Ala ya ke, Président Assimi Goïta, selalu Goïta lagi dah balik kerana ni dah. Ala ya salam Goïta. C'est quoi qu'on lui faut? C'est quoi qu'on lui faut? Pour dire qu'on a dit que la semence qui est là, la qui va faire, la qui va faire. Selon nous, ça il fait amena. Mais alors il y a de la café là. Là où on est là, on a mon public qui est au Mali-Mondo. Là c'est quoi qu'on faut? C'est quoi qu'on lui a fait? On est vraiment là bas. Lui il est là donc. On va commencer c'est comme on est. Là c'est là on va passer par là. Mungkinlah ini bisa dari ni ane barang mangani bilang dah, dorong aku dulu kita, ini pimpinan aku suruh barang, dorong orang yang lagi di sana, ada kasabat ini kalau sana, mana ini kali, mana engineer ini sahabat kita, mana ni barang yang belum berikut, nanya kali, kami masuk semua, ini sahabat aku, ada transport ini kalau sana. Jika kamu tengok, nanti kau itu orang yang salah sana. Kalau kakek mana dia, kalau kakek ada apa? Ni ba amiri yang tak, siapa dia malah amiri yang tak. Kalau kamu balik bos, kalau kamu balik bola, kalau kamu bersama mama, kalau kamu jangan nangis. Ada tu benar. Segukaw ye jama dalajɛ belebele labɛn ka fɔlɔsa ka Franjala fanga jamana kuntigi colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛ jama bisimila. Segukan kile. Segukan lamini, ani cɛ, ani bara, ani kilekɔrɔ sɛgɛn, ani faso kanu,
ani faso jɔ ani cɛ an yɛrɛ ye ani cɛ jamana ye yanni n ka don kuma la an bɛ tasi fila kɛ an balima minnu tora siraba kasara la Segu sira kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka minnu ɲin tora la Ala k'u dayɔrɔ sumaya Ala ka yafu ma minnu joginna Ala k'o nɔgɔya d'u ma an bɛ foli bila Segu gouverneur la ka foli bila Segu mɔgɔkɔrɔbaw la ka foli bila Segu dugutigiw la ka foli bila Segu ladatɔn mɔgɔw la ka foli bila Segu musolakaw la ka foli bila Segu sifilakaw la dan tɛ foli min na sabula b'a kan depuis transition daminɛ la Segu wulila ka i jɔ transition ye Segu wulila k'i jɔ jamana ye jamana jɔ la bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don ka daminɛ dugudenw na fo kana se président ma Segukaw a y'a jɔyɔrɔ fa a ka kan n ko foli bila aw bɛɛ la o tɛmɛnen ko an sera aw ma bi ka na bɔ aw ye ka foli bila aw la ani ka na laɲini dɔw sabatira Segu la ka n'o laɲini bila sen kan comme bamananw b'a fɔ ko ni nana mɔgɔ fɛ yen n'i ma fɛn d'a ma i bɛ fɛn f'a ɲɛna bi fɛn b'an bolo k'a fɔ Segu in na fɛn b'an bolo ka di Segu ma a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye sira Banakɔrɔ ni Joro o sira daminɛli baara an nan'o la o tun ye Segu ka laɲiniba ye Ala barika la gouvernement ka cɛsiri ani CNT ka cɛsiri la o kɛra o latigɛra bi an bɛ Ala fo k'Ala barikada o sira mun bɛna dilan o bɛna kɛ jigiya ye Segu ma o bɛna kɛ jigiya ye jamanadenw ma mun b'a to u ka tagasegi u bɛ lafiya sɔrɔ a kɔnɔ mun b'a sɔrɔ u ka tagasegi u bɛ kɛnɛya sɔrɔ a kɔnɔ u bɛ lakana sɔrɔ a kɔnɔ mun b'a to jago bɛ yiriwa dugu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu fana ye an ka sifinlaka minnu n'u tɛ baara la u ka baara sɔrɔ an bɛ foli kɛ dan tɛ foli min na ka ministre Madina Sisoko fo dan tɛ foli min na ka ministre des finances fo dan tɛ foli min na ka tila ka gouvernement bɛɛ fo fo ka se CNT ma a filanan o ye dun ka fa sabati san o san jamana ye waleya dɔ bila sen kan n'i y'a jateminɛ kalo juin kalo ka taa bila fo septembre kalo la sumako gɛlɛya bɛ na jamana yɔrɔ dɔw la a bɛ se ka sɔrɔ samiya ma ɲa a bɛ se ka kɛ lakana gɛlɛya y'a to dɔw ma se ka sɛnɛ kɛ o hukumu na jamana ɲɛmɔgɔw b'a bila sen kan ka jamana ka wuli ni suma ye ka suma tila jamana région bɛɛ la mun b'a to minnu bɛ degun kɔnɔ olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na an bɛ mun ɲini gouverneur fɛ u k'u jija suma ka se a dabɔra minnu kama a ka s'u ma o tɛmɛnen ko an terilaka minnu b'an dɛmɛ o baara la an bɛ foli bila dan tɛ foli mun na sabanan o ye Comatex ka baara daminɛli ye a bɛɛ tun b'a dɔn Comatex kun jɔra a tun bɛ feereli sira yɛrɛ kan mais Ala barika la Comatex kɛra Mali ta ye bi nɔgɔ foyi t'o la o Comatex dayɛlɛli o bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ 1000 ni 200 ɲɔgɔn na olu bɛna baara sɔrɔ o Comatex dayɛlɛli a bɛna kɛ jigiya ye Segu ma a bɛna kɛ jigiya ye Mali ma a bɛna kɛ jigiya ye farafinna ma a bɛna kɛ jigiya ye duniya ma mun b'a to an ka jamana a bɛ yiriwa cogo min na mun na y'a to an ye Comatex k'a to feereli sen kan an wulila k'an jɔ a ka kɛ Mali ta ye o sɔrɔla mun fɛ an ye taaboloba 3 de latigɛ o taaboloba 3 tant que an b'o baara kɛ an bɛ Maliyɛnw sago ko o taaboloba 3 kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔ o fɔlɔ-fɔlɔ min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka sabati baara bɛɛ la
yirama oraya aka sabati anga lakana la yirama oraya aka sabati anga kenya la yirama oraya aka sabati anga jamana nafasoro sirawla ni kuma taxi bo do fe mais mina kuma gelen fara biya fodoi ma fana aka famia e sabla daka abe gouvernement fo ka CNT fo mamna transition be damine wala dagu talebe ngi jamana ma wala cajugu bakundo mais ala barkala ansarga senda wala beka a wala fula jumay a wala fula jumay abbe CMDT do CMDT freli ko kume sena ayan senda ka aflana UMPP nga fraglaro o dugukolo son u be faga fere son na dugukolo son de ka tano o wari mais ala barkala ayan selo fana ka bi olu be warala sabana o komatexe abe wo kalama ala barkala o latigara bi nana o mali arekori ferli ko kumbana ka ba aya selo fana ka bi arekori mali tay la ya sala go bege bi sabla daka ay tablo sababu latige ka fo jamana ga oraya ra ma oraya o ko la sabati jamana ka janywa bana mugo shito jaga jamana ka bli ni na be jeje janywa la iba kanga layininka iba kanga miraka iba kanga tabuluka no tebi ga sarata afana manga sarata asabana oye jamana do kan nafa sura sira no te bara la ambo barabla do me faga mun fana ay sira data sisa sira mu akaka malika kare jamana do sego go jamana na do me foli bla sigo go bela o okumun konnala ngakuma laba oye jamana sara sumbai beba do kardo dumashi o barab o kungache me faga mun fa malion na bi mo ko shigna filible mo ko shigna ni misable sa bi sara ko fe jana sara sumba malonga laini do mugoma barakere malian don ya barake malian chow malian musu ananga tungara ke ulu ya barake duna foi dama dola kuma ko ka baraka konnala akra mananga agli okum konnala akra malonga ake soroli okum konnala afle deguna bi o degun muma to wangna sigo deguma bile oratu afrika ngakuma di jamana duma ku wa klanta fo jamana maratola sabla daka ni jamana benamunga aka chala fe o degunga dogon donc beka bli kuna jamana doga laini ni do o laini amba baraka bla kala sabati jamana do dana dankan me fa mun fa malayna an sirata sigin ko sira munable Diabra malaje bi frafina ba malaje janvier kalo kle tan nani samba flan mon fla malen be bora ngamna san sidawi nyangati takase malima malen be bora amadoko ni parti politique amadoko ni sudi civil amadoko ni dinamo malen be gra che clean public jo jamana odo ango fulibla malen bela malen ko ngam yo konala we minunga mingu konala kalo ovla we mununga munyu we kongo munyu we nyani munyu sabla daka uko uteke mo ga jemple utu bukure
me faga mun fɔ maliyɛnw na a y'o sɛgɛn mun kɛ k'o muɲu mun kɛ k'o tɔɔrɔ mun kɛ k'o ɲani mun kɛ o kuncɛtɔ de filɛ nin jamana sarasunba in na mun b'a to an ka sɛgɛn kana kɛ fu ye an ka ɲani kana kɛ fu ye an ka tɔɔrɔ kana fu ye diɲɛ kana yɛlɛ an ma an se ka wuli k'an b'an ka jamana fɛ ka tila ka ko wɛrɛ kɛ diɲɛ kana yɛlɛ ala k'an kisi ka tɔgɔ ma o la n bɛ mun ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an kana fɛn kɛ sikasɛgɛ bɛ fɛn mun na bɛɛ ka bɔ dimanche don bɛɛ ka bɔ kari don juin kalo tile 18 ka taa nɔgɔ bɔ sarasunba ko in na Mala me faga mun fa ina ago bla kuna tanga awa lafiya sinogo tene sinogo te gouvernement sinogo te CNT amba befo ka segu ka befo segu na lamini muga mugo sesa munu masala sa na nganya kumbo kono ka befo dante fuli muna ka fo aka fo sekanu na ka fo ka wilga jola ala ka jamana do kambe ala ka jamana basigi Mouvement Mali Espoir mi ye Franjala fanga dɛmɛni jɛkulu ye o ma to kɔ a ko la min ye kari 6 hakɛ olu de fara ka bɔ Bamakɔ k'u kunda Segu kan jama dalaja in hukumu kɔnɔ. Tɔgɔ Madame Dumbiya Mariétou Armane Mouvement Mali Espoir muso ka présidente commune 1 an nana Segu saisir ka sensibilisation kɛ ka référendum expliquer mɔgɔw ye ko le 18 dimanche mun filɛ kana le 18 an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ ka bɔ ka taa kalata tɛ bɛɛ ka bɔ ka taa 8 pour que an ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka segin an ma tɔgɔ de tun b'a la k'an y'an ka indépendance ta mais an m'an ka indépendance ta ni bɛɛ bɔra sisan nɔ ni 8 taara a kɛra 100% en ce moment an bɛ sɔrɔ k'an ka indépendance ta sinon tɔgɔ de b'a la k'an y'an ka indépendance ta dɛ an m'an ka indépendance ta m'a ɲini maliyɛn bɛ fan o fan bɛɛ ka bɔ i ka voter vraiment ne contana yɛrɛ de ne contana yɛrɛ de ne nisɔndiyara quoi ne taara n b'an ka nisɔndiya jama bɔra komi kɔnɔ kulu foyi t'o kɛ bɛn de b'o kɛ nin b'a yira na k'a fɔ hali sisan maliyɛnw an bɛɛ ye kelen ye an bolo an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo bila ka jamana ni jɔ pour que an ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ segin an bolo Asimi ye mun kɛ Maliko la kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi de don a yɛrɛ bɔra ka kuma caman fɔ aw yɛrɛ caman faamuya la an ka dugukolo an yɛrɛ ka dugukolo ulu bɛɛ tun bɛna bɔ sana grâce à Asimi an ka fɛnw bɛɛ seginna ma an bɛ mun de ɲini an bɛ nin ɲɔgɔn de ɲini hali sisan an b'a fɔ ala ka an bɛ mun ɲini ala ka a nɔgɔya hali sisan musolakaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila u ka bɔ u ka taa kalata kɛ i y'a faamu n'i y'a mɛn ko président yɛrɛ muso de don i y'a faamu n'i y'a mɛn dugutigi muso de don n'i y'a mɛn alimami muso de b'o bɛɛ kɛ muso tɛ bolo fɛn ye quoi muso jɔyɔrɔ ka bon jamana jɔ la ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ne b'a fɔ musow bɛɛ lajɛlen ka bɔ u ka taa kalata ta i y'a faamu o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ ɲɛna n ka foli bɛ aw yɛrɛ ye vraiment bɛɛ ni ce depuis dugu jɛra mɔgɔ si ma sigi kari baden de nana ka bɔ Bamakɔ Segu dafɛ mugu bɛɛ nana n ka foli bɛ dugutigiw ye alimami n ka foli bɛ bɛɛ ye aw yɛrɛ presse n ka foli b'aw ye ala ka nin ɲɔgɔn caman yira na hali sisan ala ka na ni basigi ni karama ye an ka Maliba in kɔnɔna na vraiment n bɛ commune 1 muso bɛɛ lajɛlen fɔ ko commune 1 cɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bureau national mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ vraiment bɛɛ lajɛlen bɔra a diyara ni hali sisan ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an bɛn kelen ma. Ne ye Madame Traoré Salimata Traoré ne ye Mouvement Mali Espoir coordinatrice ye commune 6 la an ka bi sɔrɔli Segu kun wɛrɛ foyi tɛ ka na président de la république bilasira parce que Mouvement Mali Espoir ye mouvement min sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka président bɛ fɛn o fɛn kɛ k'a kɔkɔrɔma don parce que Asimi ko in bɛɛ y'a dɔn bi fɛn min don Asimi kɛra ala sɔn de maliyɛnw bolo donc ni ale hakilina ni o de kan ka na labaara yɔrɔ yɔrɔ la anw y'o mɔgɔ fɔlɔ ye o de ye an se Segu yan bi wallahi ne kun sigilen don ni nin ye ne b'a dɔn Asimi ko bɛ Segukaw bolo cogoya min na a kun tɛ se ka kɛ cogoya si la ni nin tɛ ne ye jama min ye bi a diyara an ye mais a ma bali n na
parce que ni sigira ni fɛn min o tɛ bali la ne b'a dɔn segukaw ka Asimi ko bɛ cogo min na wallahi jama in a kun tɛ se ka kɛ foyi ye ni nin tɛ welekan min bɛ ne bolo ka lase musow ma musow dɔrɔn tɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de don fɛn in maa si tɛ taa vote in kɛ Asimi kama bɛɛ k'o de bila i hakili la an bɛɛ bɛ yɛrɛ ko de la Mali ko selen bɛ yɔrɔ min ma bi maliyɛn bɛɛ de bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko i b'i yɛrɛ ye baara de la mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si nɔfɛ ko la bi Asimi kɔni de y'a hakilina ɲuman sɔrɔ a n'a ka gouvernement mais an k'a dɔn k'a fɔ ko hakilina in de ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen hakilina ye référendum min bɛ nalen bɛɛ lajɛlen ka bɔ cɛ t'o la muso t'o la denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ka bɔ kan kelen pe an ka taa wi ta wi ti dɔwɛrɛ ye o ye bulletin jɛman ye ko jɛman ni bilenman bɛɛ ka jɛman ta bɛɛ k'a fɔ ko wi parce que depuis Mali kɛra Mali ye ka yɛlɛma don Mali ko la a fɔlɔfɔlɔ bɛna kɛ nin de ye nin de ye fɛn ye maliyɛnw yɛrɛ sigira ka fɛn min maliyɛnw yɛrɛ hakilina ye fɛn min ye o de bɛ référendum nin kɔnɔ sisan Mali bɛna labaara ni maliyɛndenw yɛrɛ hakilina de ye k'a fɔ ko Mali ka segin kɔrɔlen ma Mali ka segin kɔrɔlen ma tɛ dɔwɛrɛ ye bonya ni danbe min tun bɛ Mali kɔnɔ ko k'o de segin Mali ma donc n'a fɔra k'o de bɛna o baara de bɛna lawaleya o ɲɛbila baaraw de ye nin ye maa si man ka to kɔ o la bɛɛ lajɛlen ka bɔ le 18 juin kan kelen pe oui yani midi ka se o ka sɔrɔ baara banna o de tun bɛ ne fɛ ka lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ne tɔgɔ ye Abi Njaye ne bɔ Segu yan a diyara n ye kojugu dantɛ nisɔndiya min na o ni ko nisɔnbatɔ ka tasuma fiyɛ n'a nunji ma a faga a daji b'a faga anw tɛ Asimi sara sɔrɔ ne yɛrɛ Abi ni ko ye ne ɲininka ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ Mali kanu bɛ mɔgɔ min na bilen ne tun b'a fɔ k'o tɛ sɔrɔ dugukolo kɔ ka bilen ni Asimi tɛ Asimi de fɔlɔ la ka kɛ anw maliyɛndenw ye anw dar'o de la ka k'a fɛ anw t'a dɔn mɔgɔ min bɛ sɔrɔ min b'aw k'a tɛ Asimi fɛ o cɛ fara muso kan ne ɲɛ t'o la Mali la yan Mali kɔnɔ Asimi mɔkɛ minnu tɛmɛna Asimi ye baara min k'a sigilen ni sisan cɛ n'olu kun y'o kɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ an kun tɛ k'o kɔnɔ cɛw yɛrɛ kun banna kɛlɛkɛminɛn tɛ yen sɔrɔdasi tan bɛ jɛ marifa kelen na Asimi nalen o bɛɛ dabila la maa kelen marifa kelen don o don i b'a mɛn ko mɔgɔ 200 fagara mɔgɔ 400 fagara Ala barika la o bɛɛ dabila la sisan Mali ka bɔ bɛɛ ma kɛ kira fɛ ni bɛɛ ma kɛ Asimi kɛ o kana tɔɔrɔ o bɛ dɔ fara a si de kan ni bɛɛ kɛra fɛ dɔrɔn a tɛ si sɔrɔ maalankolon minnu bɛ la to yen a ka tɛmɛ n'a ka baara ye maliyɛnden bɛɛ b'a kɔ anw tɛ Asimi sara sɔrɔ tɔw nana politisiyɛn tɔw nana de anw mago b'an ka poche kɔnɔna de la an mago tɛ fasodenw na u bɛɛ ka sa u ka sira t'a la mais Asimi nana Asimi m'a fɔ k'ale ka poche kɔnɔna ale ko anw jamanadenw k'a bɛ anw de lakana a b'anw de ka hɛrɛ fɛ suyɛnni ka dabila baara bɛ sɔrɔ an bɛ mun ɲini bilen sanu b'an fɛ yan malo sɛnɛ yɔrɔ caman bi yan a ye iziniw bɛɛ dayɛlɛ dɔ bɔra gɛlɛyaw la sinon maliyɛnden t'a to an kun bɛ kelenna kuma de kɛ gɛlɛya bolo mais Ala barika la sa an hakili sigira anw bɛ dugawu kɛ élection Ala ka Mali kɔni Segu yan nɔ tɛ bɔ yan ni Ala sɔnna a ma bɛɛ ko oui anw tɛ Asimi sara sɔrɔ wa kana bɔ an kunna dɛ a ka to an kunna yɛrɛ de anw ɲɛ tɛ cɛ la bilen min bɛna Mali mara n'ale tɛ anw jigi bɛ Ala kan anw jigi bɛ Asimi de kan bi k'a kana bɔ a la dɛ élection foyi kana kɛ hali ni vote kɛra a ka to an kunna anw ɲɛ tɛ sɛbɛkɛla la ni Asimi tɛ an tɛ Mali kanu bɛ mɔgɔ min na ni Asimi n'a ka jama tɛ 5 colonels a n'a ka gouvernement bɛ an b'u bɛɛ ninnu bɛɛ ye den ɲɛnamaw de ye Asimi ye miyanka original de ye miyankaw bɛɛ dɛ mais Asimi ye miyanka original ye wa halalaw ka halala don maa o maa k'a bɛ Mali fɛ anw t'o sara sɔrɔ k'an bɔ jɔnya la sisan hali n'i bɛ jamana kɔfɛ n'i k'i bɛ bɔ Mali la dɔrɔn u bonyaba de da i kan u bɛ to yen hali u t'i minɛ bilen fɔlɔ la u kun tɛ yen han Ala y'an bɔ jɔnya la Asimi y'an bɔ jɔnya la anw tɛ Asimi sara sɔrɔ koyi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a n'a ma a n'a ka gouvernement mɔgɔ bɛ u kana taa k'an to dɛ anw ɲɛ tɛ jigi foyi la bi n'olu tɛ. Ne ye Madame Sedebe Mariam Jara ye bon ne bɛ baara kɛ Office du Niger la ne ye chargée de mission ye directrice spécialisée à l'Office du Niger donc comme an ye ɲɔgɔn sɔrɔ hokumu min kɔnɔ o ye président ka kunbɛli ye et puis a nana sira dira jorokaw ma o lancement kɛra bon comme texte fɛnɛ tun datugura bon o dayɛlɛli fɛngɛ o fɛnɛ kɛra an tilala ka ɲɔgɔn sɔrɔ sadi la yan nɔ bon sécurité alimentaire kɔnɔna na bon ne sécurité alimentaire fɔ dɔrɔn nous en tant qu'entreprise qui fait de la riziculture donc an b'an yɛrɛ y'a hokumu kɔnɔna la donc président nana kumaw bɛɛ fɔra donc ne kɔni bɛ weleweleda kɛ o ye min ye vote min bɛna kɛ dimanche don donc n bɛ ci bila bɛɛ lajɛlen maliyɛn ni maliyɛni bɛɛ lajɛlen ma
bon an bɛ Segu yan fɛnɛ Segu bɛɛ commune ni commune rurale bɛɛ lajɛlen na donc bɛɛ ka bɔ i ko kɔnɔkolo dimanche nata in bɛɛ ka taa voter oui pour que vraiment jamana in bɛ se ka taga ɲɛ an k'an ka finitigilakaw dɛmɛ jamana bɛ se ka basigi cogo min na et puis an ka taa ɲɛ bɛ se ka fɛn cogo min na.